مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام. بسم الله وبه نستعين. الحمد لله القائل إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. والصلاة والسلام على القائل الصلاة معراج المؤمن وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبا وموفون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا كنا لانو دين بارو مي جموكا أنا بقولي كسي كرامو ما أني كرامو بسم الله bi ani an karamɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sheikh Abdulahi Sangare tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan diinɛ baara la, wajulikɛla don. an ka tɔnba silamɛ tɔnba min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye Jamiat Ansar Dinil Islami, olu ka wajulikɛlaw ka tɔn min n'o ye Wuduhul Islami sarahatan ye o maa don. a bɛ jamana in fan caman ani jamana in kɔ kan a bɛ Ala ka ciw lase. an y'a bisimila an ka kuma lase so kɔnɔ walasa ka baro kɛ n'a ye diinɛ kunnafoni dɔ la. nga yani an ka don an ka baro kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn an ka wele jaabili la aw yɛrɛ ka kuma lase so kɔnɔna la n'o ye Sherifila TV kuma lase so kɔnɔna ye. Bi an bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn min kan o ye fɛn min ni a ka bon kosɛbɛ nka a ma faamu maa caman bolo, o ye seli. an ye kuranɛ baro daminɛ ni min ye Ala b'a fɔ ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, ko seli bɛ maa bali ko kɔnɛw ani ko cɛjugu kɛli la. an dun ɲɛ b'a la bi seli bɛ ka kɛ ka caya, selilaw cayalen don nka o ma kojugu bali, o ma kojugu kɛbagaw bali, o ma selilaw bali kojugu la. ɲininkali min n'an bɛ fɛ ka i ka walawala n ye o ye seli yɛrɛ laɲini ye jumɛn ye? seli yɛrɛ bɛ kɛ kun jumɛnw kama walasa laɲini mun fɔra seli la olu bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na? Naam. Alhamdulillah. Naam. Ustaz kan i ka ɲininkali a ɲɛna kosɛbɛ. أبدأ بسم الله تعالى. بسم الله الفتاح الودود وصلى الله على الرسول المحمود وعلى آل بيته الموصوفين بالكرم والجود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. Ustaz kan adam nene ala togoye sebebe ala minye ka ɲini Ala ba fɛ a ka nɛɛma ni kisi jidi an kuntigi Muhamadu kan ana somɔgɔ sanumanw ani sahaba ɲuman mun y'u nɔ tugu. an bi an lamɛnbaaw n'an lajɛbagaw an bi a bɛɛ lajɛlen fo TV Sherifila kan k'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Naam. Ustaz kan i bɔra ka ɲininkali min kɛ ɲininkali nafama ba de don, ɲininkali min ni hakili ka kan ka to a la n'a faamuna ni jantora a la. laɲini caman bɛ o bi sɔrɔ, fɛn caman fana bɛ ka kɛlɛ silamɛw fɛ ou bien selila dɔw fɛ, caman bɛ bɔ o la. seli laɲini ye min ye, e yɛrɛ ye laɲini ba dɔ fɔ i ka muqaddima na n'o de ye qawluhu subhanahu wa ta'ala wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar ila akhir al aya. Donc ni an ye ni aya kelen yɛrɛ ta an bɛ seli ka maqsadu parce que problème jumɛn bɛ an bolo Mali la ou bien jamana caman na bi, bato min ni an b'a kɛ n'o ye seliw ye, n'o ye sun ye, jakabɔw, hijidiw, nin bɛɛ dira maqasidu de b'a la, n'o ye kun de b'a la. A kan ka nafa dɔ de ɲɛ adamaden ye i ka ɲɛnamaya la, a kan ka nɔ dɔ de bila dusukun na min b'i ka ɲɛnamaya kɛ i b'i kɛ kunnandi ye ɲɛnamaya kɔnɔ ka tila ka lahara kunnandiya fana sɔrɔ. Donc a ma d'a ma ten k'a fɔ ko punition dɔ ou bien ko support dɔ de don k'an b'a kɛ ten ka taga. O de la kira bɛ kuma an fɛ siɲɛ caman, n'i ye sun lajɛ a b'a fɔ an ye a ka kumakan dɔw la ko uruba sa'imin laysa lahu min siyami illa al-ju' wal atash wa uruba qa'imin laysa lahu min qiyami illa sahar. Donc sunba caman bɛ yen a tɛ foyi sɔrɔ sun na kɔngɔ muɲu minɔgɔ muɲu. Donc su jɔba caman bɛ yen n'a fila seliw la k'u tɛ foyi sɔrɔ a la fo n'a kɛra siɲɛna ye parce que maqsadu ma sɔrɔ.
donc a b'o cogo la an ka bato fɛn fɛn n'an b'a kɛ an b'a kɛ ni farikolo ye siɲɛ caman k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dusukun ye donc maqasidu n'an ye bato bɛɛ ta ibadat amatan u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maqasidu dɔw la donc o maqsadu dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ al-ikhlas adamaden k'i kɛ mɔgɔ kɔnɔnajɛ k'i dusukun ɲɛ o de la Allah b'a fɔ a ka kumakan na wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din donc n'an ye lajɛ bato fɛn o fɛn ni Allah b'a d'a ma a daminɛ ye jumɛn ye dusukun ka ɲɛ ŋaniya ka ɲɛ o ye maqsadu dɔ ye bato bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na donc bato bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maqsadu wɛrɛ jumɛn fana na o ye iftiqarul abdi ila rabbihi donc Allah ko ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid donc jɔn k'a dɔn tuma bɛɛ ko ne de mako bɛ Allah la tuma bɛɛ ne de mako bɛ Allah la donc bato fɛn fɛn b'an bolo a bɛɛ bɛ nin de sabati an dusukun na i ka sɔn Allah ka Alaya ma donc kɛrɛnkɛrɛnnenya ye min ta bato bɛɛ cɛ la n'o ye seli ye Ustaz ka nin seli ye fɛnba ye an ka jamana in kɔnɔ n'i y'a mɔgɔ jɔ Mali la bi 100 o 100 i bɛ se k'a fɔ ko 98 walima 99 i b'a sɔrɔ a caman n'a bɛɛ bɛ seli silamɛya tɔgɔ b'a bɛɛ la mais o seli in fana bɛ ka kɛ an b'a ye maqsadu min b'a la n'o ye laɲini min b'a la n'a dira o kɔsɔn o tɛ ka sɔrɔ a la donc seli ye fɛnba ye n'a kɛcogo ɲɛna a kan ka nɔ dɔ bila seliba yɛrɛ la ale ye silamɛya jɔsen filanan ye as-salatu hiya ruknu thani min arkanil islam ale fana ye bato fɔlɔfɔlɔ de ye batomafɛn min n'a bɛ kɛ ni farikolo ka baara ye o batomafɛn fɔlɔfɔlɔ min dira alakira ma sallallahu alaihi wa sallam o ye seli de ka bɛn ni kalo ye n'an b'o kaloba in na n'o ye arajaba kalo ye n'o kɛra Isra wal Mi'raji don sufɛ n'o ye kira ka sanayɛlɛ ye seli jakuyara silamɛw kan k'a di kira ma sanfɛ seli o bɛ seli ka bonya kofɔ seli ka bonya fana na kira b'a fɔ an sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awwal ma yuhasab bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah an bɛ ɲininka fɛn fɔlɔfɔlɔ min na lahara n'an jɔlen don batomafɛnw na seli n k'a fɔ silamɛya jɔsenw na fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲininkali bi kɛ Ustaz Kanu o ye seli de sabu n'ale ɲɛna o bɛ permettre tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ o kɔnɔ donc an bɛ ɲininkali kɛ sisan an bɔra aya min na n'i y'o f'i ka mukadima na ko aya in ta k'an ka selilaw lajɛ an bɛna ye est-ce que seli a bɛ ka kɛ de wa walima a kɛcogo de man ɲɛ wa walima Allah de filila aya in fɔcogo la aya ko cogo di a ko seli ka jɔ aw mun ka dara Allah la aw mun ye mumini aw mun ye silamɛ ko a ye seli jɔ n'aw ye seli jɔ ko seli bi aw ladi ka bɔ walejugu kɛli la seli bi aw ladi ka bɔ fɛn minnu kɔnnen don a b'olu bɛɛ to yen ni seli kɛli ye donc ni Allah ye nin fɔ azza wa jal Allah min n'a ka bɔ a ka sew kɔrɔtalen don ko an ka seli kɛ k'a b'an jogo ɲɛ an ka seli a b'an bɔ walejugu la donc n'an y'an ka jamana in kɔnɔna lajɛ walejugu ma dabila zahara al-fasad de bɛ anw fɛ yan fan bɛɛ la fil barri wal bahri wa fi kulli amakin yɔrɔ bɛɛ hatta fil masajid donc ni walejugu bɛ ka caya seli bɛ ka kɛ o tuma Allah ye min fɔ seli la o t'a la wa walima selilaw de tɛ ka se seli kɛcogo la donc layini damadɔ bɛ yen maqasidu layini dɔ bɛ seli la an bɛna an da se o damadɔ ma k'o fɔ donc ne lamɛnba e min tulo bɛ yan na e min bɛ ka jabarani lajɛ nin wagati e min ye selila ye e yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ est ce que nin min fɔra a sabatilen don e la donc ni sabatilen t'i la siga t'i minna o kɔrɔ i ka seli kɛcogo ti ka ɲɛ an t'a fɔ i k'a dabila an b'a fɔ i k'a kɛcogo dilan ka ɲɛ sɔnna i ka n'i ka jurumu caya fu la donc o maqsadu la a fɔlɔ ye jumɛn ye as-salatu sɔnni an ka se ka aya in ma an bɛna ale bila laban na maqasidu salatu la n'o ye seli bi fɛn mun ɲɛ jɔn ye a fɔlɔ an bɛ jumɛn fɔ ye o ye inna salata tajlibu at-tumanina lil musalli fɛn min ye basigi ye fɛn min ye ɲɛsuma ye fɛn min ye dusukun mafali ye ko seli bi o de di selila ma selila min bɛ ka seli kɛ ka ɲɛ o de la kira sallallahu alaihi wa sallam a ka kumakan dɔ la a b'a fɔ wa ju'ilat qurratu ayni fi salat
k'a fɔ ko ale kira ka ɲɛsuma a n'a ka dusumasuma a n'a ka mafali ka n'a ka kunanja ko ala y'o bɛɛ lajɛlen bila seli la. Mɔgɔ min n'i ka dusumafa i ka kunanja i ka ɲɛsuma o bɛ seli la mais o seli kelen i b'a la k'o kɛ kuma bɛɛ i huzununen don kuma bɛɛ i bɛ miiriya jugu la kuma bɛɛ i bɛ wale jugu la o b'a yira k'a fɔ ko e ka seli ma tumanina d'i ma. Donc seli kan ka basigi di selikɛla ma a ka lahala bɛɛ la. Donc o ye seli ka maksadu dɔ ye n'o ye seli ka laɲini dɔ ye silamɛya kɔnɔ. N'an bɔra maksadu wɛrɛ jumɛn bɛ yen seli la o ye k'a fɔ seli la a bɛ yɛrɛ dɔgɔya de di jɔn ma a bɛ yɛrɛ dɔgɔya di ma sabu kanu seli ye fɛnba de n'i nana jɔ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛfɛ bɛna yadi la k'a fɔ ko i bɛna seli i bɛna fɛn fɔlɔ mun kɛ n'o ye Allahu akbar fɔlɔ ye i b'o min bila n'an ko takbiratul ihram o ye jumɛn ye k'a fɔ ko ne jɛna fɛn bɛɛ kɔ fɛn bɛɛ ye fu ye fo n'a kɛra ala kelen izan kolun batil siwallah n jɔra ala min ɲɛkɔrɔ n tulo tɛ foyi la miiriya tɛ foyi la ɲɛ tɛ foyi la fo n'a kɛra o ala kelen ye n jɔlen don ala min ɲɛkɔrɔ. Donc i bɛn'i jɔ sisan i bɛna kuma dɔ fɔ seli kɔnɔna na o kuma ninnu ye fatiha kalanni ye fatiha bɛ fɛn damadɔ yira a b'a yira ko ne min jɔmɛ ala ɲɛkɔrɔ n sɔnna ka alaya ma al iqraru bi rububiyyati la i bɛna fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin donc ko ne sɔnna ala ka alaya ma k'a fɔ ko ale de ye ne tigi ye n sɔnnen do ma o kɔfɛ n sɔnnen do ma k'a fɔ ko lahara bɛ se lahara masakɛ a mara a n'a tigiya ani min bɛna n fɛsɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ o ala in de bolo ala ne sɔnnen do o ma i bɛna fɔ ko maliki yawmidin ou bien malik yawmidin o kɔrɔ n sɔnna ala ka alaya ma sini lahara ko ale de bɛ n fɛsɛ wa lahara tigi ye ale de i bɛna b'o la ka n'a fɔ ko wa ala n ka bato n b'a kɛrɛnkɛrɛn ni e de n tɛ foyi bato n tɛ boli bato kɛrɛfɛ bila tɛ n bolo tɔgɔla bila tɛ n bolo kɔntɔrɔn tɛ n bolo sanɛ tɛ n bolo n jigi dalen tɛ dankun kan n tɛ taa sɔnnikɛla fɛ yen foyi ko n bɛ n ka bato bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ni e ala de wa n ka dɛmɛ bɛ ɲini e ala fɛ donc mɔgɔ min ka hakilila sera foni ma i jɔlen bɛ ka nin f'i ka ala ye i jɔ m'a ɲɛ kɔrɔ i ka fɛn bɛɛ i y'a bɛɛ tigiya ta k'a di ala ma ustaz kan i bɛna fatiha bɛɛ fɔ ka taa bila laban na ka tila ka n'a ɲini ala fɛ ala hali bi n kanda kɛ n bila sira ɲuman fɛ ka na n kanda kɛ n bila yahudiyaw ka sira la ou bien nasaraw ka sira e ala diminen don mulu kɔrɔ mulu fililen don ala n kanda kɛ n bila sira kan n'o ye ka nabi ɲumanw ka sira ye sɛdusu ka sira i ka waliyu ka sira ala ye kɛ n kanda kɛ n bila o kan donc ni na nin fɔ nin cogo la nin ye kumakan ye kumakan min n'a bɔra jɔn da kɔnɔ k'a sɔrɔ a b'a dusukun na a tɛ tila ka bɔ o la k'a bɛ taa o contraire kɛ o sas kan donc i bɛna bɔ nin kuma in na i bɛ n'i kunbiri minɛ o ye tazalulu dɔ ye k'i yɛrɛ dɔgɔya k'i yɛrɛ majigin ko ala ne ne n ka bonya ye dɛ ni ye président ne n ka présidenya ye dɛ ne ye tɔgɔtigi ne n ka tɔgɔtigiya ye dɛ ne ye jamatigi ne n ka jamatigiya ye dɛ ne ye waritigi ne n ka waritigiya ye ala ne n ka nin fɛn in bɛɛ ala n sulilen filɛ ye n kunbiri minɛ ni filɛ e ye o ye k'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye i bɛna bɔ yɛrɛ dɔgɔya la i bɛ bɔ kunbiri minɛ na k'i jɔ i b'a fɔ ala ma dan o ma ala filɛ nin ye ɲɛda min ka di an ye ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan ɲɛda min n'a bɛ make n'i bɛ bɔ i bɛ ɲɛda min lajɛ dugare la i bɛ ɲɛda min jɔsi i b'a labɛn donc o ɲɛda min ka di ala n filɛ k'o de da dugu ma e ala ye yɛrɛ dɔgɔya bɛɛ bolo kan k'a fɔ ko ala i ko cogo de n sɔnnen don i kɛ n bila ala n k'a kɛ wa ala n sɔnnen don e kɛ n ladi ka bɔ fɛn dɔ kɛli la n k'o bɛɛ to ye ala kosɔn a tazallul lillahi zan i bɛna i ten turu o la ka wuli o sa kan e ka a miiriya k'a fɔ mɔgɔ min y'a ka seli kɛ tan est ce que i bɛ se ka bɔ nin na tuguni ka taa i ka commerce la k'i bɛ taa trompette kɛ est ce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka bɔ nin na ni lahala in na n'i yɛrɛ di in na ala ma ni sɔnni in na ala ka alaya ma k'a fɔ ko lahara fana bɛ se sɔnnen dɔ ma ko walejugukɛlaw bɛ taa jahanɛmɛ na khalidina fiha k'a fɔ waleɲumankɛlaw olu bɛ taa alijinɛ na khalidina fiha dugumɛnen dɔ a kɔnɔ i sɔnnen kɔ o ma ka tila k'o fɔ ala ye ko ala n sɔnnen dɔ a ma lahara bɛ yen dɛ wa ɲanga taa ni alijinɛ a fila bɛɛ bɛ yen i kelen k'o fɔ est ce que i bɛ tila ka bɔ tuguni ka taa fɛrɛ ni walimuso ye ou bien walimuso ka taa fɛrɛ ni walicɛ ou bien ka taa dɔ janfa donc an b'a ye k'a fɔ seli min bɛ ka kɛ nin maksadu ba de ye maksadu min laɲini min n'a a ma sɔrɔ seli kɔnɔ donc nin yɔrɔ de la an b'an profiter
ka Umaru ka kumakan dɔ bɛ yen an b'an profiter nin yɔrɔ in fɛ parce que o de la hali Ala bɛ kuma an fɛ seli la yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Donc a ye kunbere minɛ a k'aw ten turu a ka Ala bato. Donc kunbere minɛ nin ten turu o ye Ala bato de ye o kɔfɛ mun bɛ yen Ala ko ɲumankɛ de bɛ nin kɔfɛ sabu i tɛ se ka bɔ nin na fiyewu k'i bɛ kɛ jugumankɛ la n'i bɔra nin na dɔrɔn ne balimakɛ n balimamuso i ka nin seli in na suguya in na seli min n'a dir'i ma i ka kira fɛ ka bɔ Ala yɔrɔ i bɛ bɔ a la dɔrɔn i bɛ kɛ ɲumankɛla de wala Ala ye ɲumankɛ de fɔ ka tugu a la. Mais n'an ye Imamu Ghazali ka kuma dɔ lajɛ a b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko jɔn cɛ ou bien muso a bɛ sujudu kɛ n'o de k'a fɔ inna rajula la yasjudu sajidata yadhunnu annahu yataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala wallahi law wuzi'a dhanbu hadhihi sajida ala ahli baldatin la halaku. Subhanallah. Ne kuma ba de ustaz kan Muhammadu Ghazali ale ye ala jɔn ba ye Ala ɲɛsiranya jɔn do a ka kumakan dɔ la ko mɔgɔ dɔ bɛ sujudu kɛ a b'a miiri a ka sujudu la k'a fɔ ko n ye tenturu min kɛ Ala ye ko nin bɛna ne surunya Ala la n bɔra ka kunbere kuruminɛ min kɛ nin bɛna n surunya Ala la a ko k'a sɔrɔ n'i y'a ka tenturu kelen a jurumu ko ale kalenna Ala bonya na n'i y'a tila dugu kelen mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a bɛɛ lajɛlen halaki a ka tenturu ko kelen jurumu k'a b'o dugu kelen mɔgɔ bɛɛ halaki. Donc mɔgɔ kamana gana o y'a ɲininka ko cogo di a ko parce que a bɛ tenturu k'a to tenturu la o b'a sɔrɔ ale occupelen do ni batara ko manamana ko a yɛrɛ ni dungɔ ani walejugu kɛ de ani diɲɛ kanu ɔ k'o ye tenturu qualité jumɛn Ala n bɛɛ fili kɔrɔ n sɔnnen do i ka Alaya ma lahara bɛ n dalen do la n b'a dɔn k'i bɛna n faga ko o bɛɛ fɔlen Ala ye i bɛ tila ka bɔ o la k'i bɛ taa Ala kota cogo di ko ye mun sujudu ye. Donc a gɛlɛyara donc o de la an b'a ye kuma dɔw la wajulukɛla dɔw nana an ka jamana in kɔnɔ min dɔnnen do a ye kuma dɔ fɔ kuma in bonyana hakili ma ustaz kana a y'a sɔrɔ an yɛrɛ kalandenlama do an ma se k'a faamu a ko seli tɛ silamɛya ye donc seli tɛ silamɛya n ko mais n ko mɔgɔ bɛ se ka nin fɔ cogo di a faamu ma nɔgɔ donc a y'a sɔrɔ an yɛrɛ kalanlama do an yɛrɛ ye kuma caman fɔ mais k'a sɔrɔ n'i ye kuma in jɛngɛ k'a lajɛ i b'a ye ko nin ye tiɲɛ de ye seli a bɛ silamɛya kɔnɔ walima kuma dɔ la n'a y'an jara an bɛ se k'a fɔ seli ye silamɛya ye koyi mais anw bɛ ka min kɛ bi walima an ka nin wajurukɛla ba in ale nana sɔrɔ min b'a la ka kɛ selilaw fɛ i tɛ se k'i to seli la k'o kɛ donc n'i y'i to seli la k'o kɛ kɔrɔ e ka seli tɛ silamɛya ye fiyewu a bɛ ka i ni Ala cɛ janya de. Ibn Abbas b'o de fɔ man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazid biha inda Allahi illa bu'da. Mɔgɔ n'i ka seli min bɔ wale jugu la Ala ko k'a fɛn mun to i bɛ ka seli bala k'olu kɛ ko i k'a dɔn ko e ka seli k'a ma e jidi foyi la fo n'a kɛra k'i yɔrɔ janya ka bɔ Ala la c'est donc ni balawba de min yɛrɛ tɛ Ala fɛ fiyewu o n'a fɔra k'o tɛ ɲangata min kɛ n'a fɔra k'e selila a bɛ taa bila o ɲangata la lahara yɛrɛ o seli ma fɛn ye donc an b'a fɔ a toli ka fisa n'a kɛlɛ mais an t'a fɔ i k'a to yen an b'a fɔ i k'a kɛ cogo ɲɛ laɲini min bɛ seli la i jija o ka sɔrɔ i la n'i sɔnna Ala ka Alaya ma dɔrɔn ko Ala n bɛ seli ye i jija sa e kana ye walimuso fɛ boli la tuguni walimuso fana k'i jija e kana ye cɛw ni ɲɔgɔn cɛ palon la n'i ye commerce k'i jija trompeur ka bɔ i ka commerce kɔnɔ i kana kɛ trompeur ye ɔ ni e fana ye bolola baarakɛla i jija i ka tiɲɛ fɔ i ka kumaw na donc Ustaz Kane an b'a ye k'a fɔ ni seli kɛra ka ɲɛ société bɛ lafiya adamaden dusukun bɛ to a ka Ala fɛ i n'a fɔ seli yɛrɛ kɔrɔ y'o ye k'a fɔ ko as-salatu as-silatu bayna al-abdi wa rabbihi mais mɔgɔ min dusukun bɛ a ka Ala fɛ tuma bɛɛ a ɲɛ bɛ Ala la Ala ma bɔ a kɔnɔ o tigilamɔgɔ tɛ se ka Ala kota seconde kelen a tɛ se fiyewu mais ne y'an bɛ ka seli an ma se dusukun ma se Ala ma donc i b'a ye k'a fɔ seli bɛ ka kɛ ni farikolo ye mais a tɛ ka kɛ ni dusukun ye donc o la an b'a fɔ n ko i k'a kɛ cogo ɲɛ n'i m'a kɛ cogo ɲɛ ko e selila mina ɲangata min sɔrɔ lahara min ma sɔn ka seli fiyewu ko ale t'o sɔrɔ an bɛ Ala taala deli Ala ka an kisi o ma amin Cheikhana seli bato yɛrɛ bɛ se fa an ma i y'a fɔ cogo min na laɲini minnu b'a la a ka ca kɛrɛnkɛrɛnyala seli o min ye Ala belebeleba ye o min bɛ kɛnɛ kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'o de kɛ n'o ɲana o de kosɔn Ala kira ma
no tie ala kira wal fo kuno nyana do bara to be nya parce que la nyini mu sel voilà salahat a'mal kulluha la nyini mu fora sella nuru nyana ku sabati ibe hiji sura kono ibe jaka bo sura kono ibe sun sura seli kono bato iba bela jere abbe farle no abbe seli kono la oda to seli la nyini dabora la nyini mo nuru nyana do abela jere me ana ne ga bara to be sheikh na nga bara wati na tuga kama wati kuntala surunya kama da kunya laban jume mi bulu ani do don ga nga baron ku joga okay alhamdulillah saskan na'am seli ka maqsadu am kelen fo o laban na ka joye o yedmenye ni mbe sabatle moko mina seli bi mu fana ke mahwi zunubi wal khataya Allahu akbar kira ka hadisa do be teriya bolo kan aba fo ko ni awdola kelen nawbi ko bajila tile kono shen duru ko yalma ko noko bito atiki farla abada ko kono ay ko noko tito farla kira ko wa ko tigi misala bi chugo munde ko seli fana bi tinto seli wati duru ko mo mi seli wati duru ken chugola ko jurumu foyeti to o tigila aka filibanci ya jurumuna fo ala ko ya fa fo na kera khabaira aka yo wala wa fo ko na tigi yoro jana ka bo khabaira jurumuna ko aka fitinu ko ala go ya fa seli fana ni lazara ni nyokonche ye fili muke ala ba ya fa ayo lazara ni ayo fitri ni nyokonche ye fili minke ala ba ya fa fitri ni safo ni nyokonche ye fili minke ala ba ya fa abo chugola safo ka se fajiri ma ye fili minka ala ba ya fa fajiri ni seli fana che abin tugola clé duru donc ba ye toujours i communiquer le mito ala la toujours jon communiquer le mito ala la atinina ala ko sanga kele segon kele bono mo manyina ala ko tsega ala ko ta ko la seli ika aya labana ba fako wala dhikrullahi akbar zikrullahi ti doron subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar o doron taw imam ali kuma na zikrullahi ka kana labani dimanye ka fako zikrullahi mana jon soro kuma o kuma naye ala kota ye ala nyasranya bi jo al sukuna tseka ke iza hama bi ma'asiya wara nay ala kota ko ne ala kota nan wal musofa la tseka sama nan farala wal na fulo ma tseka ta na farala namra ni janfama ko akaya ngake miseka ke ko atise wara ala nyasranya bi na paska hakli bi ala donc o eseli ka maksadu ye ka jon hakli to ala la ki ka jurumu yafa me jurumu bi yafa condition me ni yoro ma jana ka bo jurumu bawla shweni jurumu jene ya jurumu onanyo kona me tise ki to sela fio ka ke o kela wane usazgan donc anga jurumu yafa o tellement ambi seli muluke juma ni juma jurumu yafa seli wati duru ni nyokonche o jurumu yafa donc iba itugule muto alala itinyina ko son itugule mala son itugule mala wala mi se gala de kam fo o de selimi na mbake anga njija ka ke alanya sran jonga seli amin o de la anga ala jon baro bi arifu billah mana mina banado ya soro ko bina senti ko saskan setika na kuma adimi kabo o ko bina fendo kala mumba to atibo dimi kalama akono aleti fe segon kele o ka fendo kala mimba to ale hakli ti bo fendo kalama comme o ka tui na fo misala an fe kirina ko vala donc kina comme ale ka famuna dron fendo ka kilami bi hakli bo yere ko hanni mo ko magarla ti wa kalama donc akono ka tui na do na sella kuma muna bi kaseli na sigira tahiyala ko oku ka baraka yoro min ba sina no ka ngati o ka tike o ba soro anyati fuela hakli ti fue ka ala doro ano de bi kuma na nyebo la zukuna ka fembe bi odeka o ye bara enquête kuma muna sero rama min ka ngati operation ga ke sin romuna docteur na ku ka baraka ka sin yoro tike ka jeto aka sela bi tahiya kala na ma foshi ama se yere fukwa uba Allahu akbar donc ne ala jonde hal no man nunga daraja soro am se kula de ka sunya wala donc anga anga seli ka ke sella nyuma nga seli mi jon sunya ala la aka ko ya kana ke seli mi jon mabo ala la kinya ala chejanya donc wati corona amna dugo ke ka fo ala ka nga selu ke seli minene amin anga uruku ala ko ke uruku minene anga sujudu ala ko ke sujudu minene amin ami fem yini here la jena ala ko diama ami sera fem ya toro ko ala kan kisho anga jamana ala ka basigi fitna mimbe ya rabbi ala ka fitna in korota don bawo ala ko kambe allahumma wahhid sufal muslimin rabbana atina
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ame an karamɔgɔ a Sheikh Abdallah Sangare fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin ladilikan nafama ninnu na an b'a dɔn wala ne ye walana fɛrɛlenba de nka waati n'a cogoya in kama an jɔra an bi ni Alahu Taala sɔnna ma nin tɛna kɛ an ka baroda laban ye don n'a nataw la an bɛna ci bila an karamɔgɔ ma a bɛna nafa wɛrɛw lase an ma diinɛ kunnafoni kan ni Alahu Taala sɔnna ma. Alakira ye min fɔ o ye sababa de ye seli ye silamɛ ka sanayɛlɛ de Alakira sanayɛlɛna cogo min na seli bɛ mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen fana sanayɛlɛn tɛ nka seli birika wulilama in ko tɛ seli min ye birika wuli gansan ye gymnastique ni éducation physique ni gansan o tɛ nbirilan wulila n sigira o dɔrɔn tɛ seli ye dusukuna baara de seli kɔnɔna la fo dusukun de ka baara kɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera ma cogo min na yɛrɛmajigin ka y'a kɔnɔna la gɛrɛɲɔgɔnya Ala la o ka y'a kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnna minnu fɔra seli la k'i mabɔ Ala kotaw la olu ka ye a kɔnɔna la nka san joli n balimakɛ n balimamuso e bɛ sali la kabini ka dɔgɔ i yɛrɛ hakili t'a la i ye sali daminɛ san min na fo ka na se bi ma e ka sali y'i bɔ Ala kota jumɛn na hali bi n'a fɔra ko don o don dɔ bɛ ka fara i ka Ala kota kan e bɛ ka seli dɔ bɛ ka fara i ka Ala kota kan n'a fɔra tuma o tuma ni karamɔgɔ ko nin nafila in ka bon nin nafila in baraji ka bon a tɛ fɔ i kɔ nka dɔ bɛ ka fara i ka Ala kota kan tuma o tuma n balimakɛ n balimamuso ka n'i yɛrɛ nɛgɛ a dɔn k'a fɔ k'i bɛ sali min na ko birika wuli de don Ala mago bɛ sali min na nin tɛ Ala mago bɛ sali min na seli min n'i bɛ yɛrɛ ye a kɔnɔna la i bɛ Ala ye a kɔnɔna la i bɛ i ka kojugu dɔ bɛ ka bɔ i ka kojugu la don o don wala san o san kalo o kalo seli min bɛ ka dɔ bɔ i ka Ala kotaw la o de seli yɛrɛ ye an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an ka seli kɛ o seli ɲɔgɔnna ye an b'o fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro layɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an bɛ Alahu Taala deli Ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.